Zewa Lutu Fatoma Batara Kokala se Zewana Lamini Belajerema Belajiji ku Mobeka Morning Kalakama Alun Awati Masi Ola Satkela Uyangini Mobeka Famal Kumangini Befe Era Kafo Monikma Amasi Wati Bala Sisante Satkela Kuba ini Mauka Mubeta Monina Belajila ko masika na ci Brazil tum wa ne dun sira Brazil ta so do zobi sanga si fonyongoma ko ka final ko ngi Brazil en fe o fami ne o e ni Brazil ko fore ko mawkana ta duala final ko mo ni no fe ni cigaina te gambola mamiro la we Fatoma wata nyale ze watu radio Royal FM so kan bawo oni soma akure akara do soma ni la ni Royal FM so bi limana wona kanya sigin sananya nanu trangushira afya wati kelan kan mo fena la ma jakulu kamotu wala kadime ala wati kelan fana be soma lena kuna funi wala se wati okufo awye bakuruba kuna funu la sibika ofe o fami ni kulungo kadle o kare sanwo san o yiri tu me na beke kukura kure na sim kuita ko yiri shemba million tan ani wolofla wole kanga turu mali fambela jelena o kulungo o fami ne sibi o ya kulungo kadle ke flo olu nana kulungo kana konyo ya keni premier ministre abuso nale flauka nyamai ko pendo banko fonyoy kadaka ko flau beka segemiso ati laban dolatan o saskela ko kara ferekala wala dona ka fo ko ka pe accident kera kuna sini accident asoko dugara kadaka ko o matama bonna lena ni kera sababu ni akeleme kama chama hamika sanga yerma horama feti min robna ke clear flena bakuruba kuna fono refle kuna fono ni karim se rebna la se awma so malena wala mi do donge alaka bi te heredi awne nema ame adam le nanga jamana kibaroy sanwosa o fami ni ko na simguita yiri sen no yiri turu o mi no o bolo dare no mali fambela jelle na kokura nyina amara done ka foko akurungu kallikera yiri foro turla kunungu akara sibi dugumina wa fodu matabu sibi komina kulukuro malala yiri turu adam ne nay satkela anga bemisi docteur sugal ko kala maiga alepme akene kan wala saka abalo bela jelle kurungu kalliuke adun ayto ko kura ka ko fonna si alamaduma kadaka ko ame wati na ko sisan fami no ye mali du kulo mali tay wa akai anga lakana anga kolosi anga labara ko mi gafsa wodi du kulo ko fami mali bulu o ye mali du kulo di o du kulen ko ma ko mbaka ni dibsenu fe wolu no le sinyeswe ku ki hatrito o du kula min kafsa wodi mala done kafo satkela ajalla kafo ambe watim na kono sisan o yiritu mina bina ka bina ke mari fambela jallena yiritu yisen ke dama ma keme an bidru bonyongo ekar kelena ko o bena o blara o tulla kunungo feme no sibikaw ulu fenu don dala selfu keita ni député do bi kadaka be sente abode kono bitan ale ye ulika jo ko anana kana manuya keni premier siye kunu ale ni lagine kado be ko ulu yetama do damno tamay obe talke jamana la ere kabara ke kuimana afranyo ngaton ni adam nana kabrilla walila o famino sekutire ale kon ga kinna le kayne kabrilla walila o satkala mala dona kafo ko salfu keta ale fana nana kana o hakilna tani lagine kado
olu min ya hakilina ta a wajibiyaraw ka san o kana kunungo kana hakilina yira docteur Sogɛl ko kala maigala ake u ka kɛ o sinsinberiba ye walasa cogo min na nin jamana in la ko o bɛ se ka bɛɛ kelen ma cogo min na k'a kɛ fédération kelen ye o tɛ laginɛ bɔ laginɛya la o tɛ mali bɔ maliya la nka u ka kelenya baara tereɲɔgɔnya baara sinjiya min b'u ni ɲɔgɔn cɛ kabiri yɛlɛma hɔrɔnya taara don min mara donna k'a fɔ ko u ka o fɛɛrɛw tigɛ min ka fisa ko o ye o de ye Côte d'Ivoire ani Mali surasi 49 min bɛna kɛ b'a kuma la o kunnafoni caman bɛ ka bɔ hali n'a y'a sɔrɔ a tun fɔra don tɛmɛnenw la ko Côte d'Ivoirekaw ko u bɛna kuran tigɛ ni Mali ma surasi ninnu di a nana ye k'a fɔ kuran yɛrɛ tɛ Côte d'Ivoirekaw u ta ye kuran ye yɔrɔ min ta ye kuran nin bɛɛ lajɛlen ni a bɔra Côte d'Ivoire a dɔn ko a bɔra hali Ghana ka na o min bɔra Ghana ko Faransi de ta don Faransi ta don wa ko a dira de a bɛ san de Côte d'Ivoire y'a san cogo min na ko Mali y'a san ten n'a fɔra ko Côte d'Ivoirekaw de ko o bɛn'o tigɛ ko tigɛ ɲa t'a la maaw kan'o kɛ haminankoba ye kuma don dɔrɔn kuma min n'a bɛ adamadenw u b'o dayɔrɔ la n'o tɛ k'a fɔ ko tiɲɛ kuma don ko tiɲɛ kuma tɛ ka d'a kan ko fɛn min n'o ye kuranko ye ko sanni fɛn fɛn de don wa a tɛ da Mali yɛrɛ fana na hali n'o yɛrɛ tɛ yɛrɛ ko kuran min nana Mali la tan o kuran ka baara yɔrɔ bɛɛ dɔnnen don o Mali yɛrɛ duguw la n'a bɔra Sikaso la ko a man ca ten kosɛbɛ Mali dugu minnu bi na ni Côte d'Ivoire kuran bɛ ka marché a kɔnɔ ko n'o tɛ subahana mansin caman nana min bɛ ka kuran di kosɛbɛ malidenw ma o kɛrɛfɛ kuma fana y'a jira k'a fɔ sigikafɔ bɛ sen na o ta min kɛra o don o Togo ko o bɔlen na a laban kɛra min ye jamana ɲɛmaa fila yɛrɛ kɔni bɛ ka kuma bi tan an bɛ waati min na komi sisan Kolonɛli Asimi Goyita ani Alasani Daramani Watara walasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ maaw fana b'u ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ a fɛ cogo bɛɛ lajɛlen na ka mankan da wa an b'a ladɔnniya k'a fɔ wulikajɔ bɛ yen nin waati in na walasa gɛlɛya min bɛ Mali ani Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ nin ko nin na a bɛ se ka dufɛn cogo min na an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko ka o fɛɛrɛw tigɛ o kɛra tile fila in na Mali sariya gafeba minnu bɛ ka k'a labɛn o ye baara u boloda kokura n'a y'a sɔrɔ u ye jɛkulu caman kuma ɲɔgɔnya an bɛ waati min na komi sisan u bɔra Bamakɔ kɔnɔna na sisan kɔni sisan o y'a daminɛ région la walasa région olu bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ cogo min na ni ka ko bɛɛ lajɛlen sigi ɲɔgɔn na n'olu da kan ka don a la jamana yɛrɛ cɛmancɛ la bɛɛ ka fɛ la fɔ a la min ka fisa k'o ye o de ye constitution la baara la o ye a da région daminɛ kunu u bɛna yala région bɛɛ lajɛlen na Abuso ale ye filaw ka ɲɛmaa ye kunu ani docteur Sogɛl ko kala Mayiga a n'a ka délégation u ye ɲɔgɔn ye u ye fɛn fɔ o ɲɛfɔli ka fisa ko dɔw la ɲɛfɔli min ka fisa ko caman bɛ yen bɛɛ ka da filaw tun bɛ ko tɛ filaw ye siya tɔw bɛ jadisi la cogo min na ko filaw b'a la ten o la ko ka o jira ko bɛɛ ye fila ko jadisi bɛɛ fila walima fila bɛɛ jadisi ko o ye hakilina min ye ko fo kuma ka k'o kan ka d'a kan k'a bɛ ka dadigi filaw la kosɛbɛ o la Abuso a y'a fɔ ko o baara min bɛ yen min ka fisa bi o y'a ye k'a fɔ wulikajɔ ka kɛ walasa bɛɛ tɛ fila ye jadisi bɛɛ tɛ fila ye wa fila bɛɛ fana tɛ jadisi ye o siratigɛ la ni o kuma kɔni ye tiɲɛ a ka ɲi u ka kunnafoni di ɲɔgɔn ma walasa nin ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na Mali yɛrɛ kɔnɔna na ka da ka fɛn fɛn filɛ n'a a cɛnli bɛ k'a fɔ k'a ka da filaw kan a fila bɛɛ tɛ fila yɛrɛ ye ko caman jogina o don ko maa 7 b'a la ko olu ka joginda sɛbɛkɔrɔ juguyara kosɛbɛ o siratigɛ la accident min kɛra Yamoussoukro ni o b'a fɔ min ma ko Baka walima 207 an b'a dɔn n'aw ye ko o taara faran ka don bin na ka taa bɔ ka bin kɔ kɔnɔ o de kɛra sababu ye tan ni kasaraba in kɛra o kana laban ma 30 ani maa 7 bɔɲɔgɔnko olu kɔni bɔnɛna o nin na nin kɛra waati min a waati ma bɛn ka d'a kan ko an bɛ taara o ka fɛn min na n'o ye yɛrɛmahɔrɔnya ye o yɛrɛmahɔrɔnya in ko o ɲɛkɔrɔla ko sɛbɛkɔrɔ ka ca bi kosɛbɛ min ni a kɛlen bɛ ka kɔrɔbɔkaw kɔni sɛbɛkɔrɔ siran kosɛbɛ
Alassane Dramane Ouattara ye tasi bila kɛ ka ɲɛsin banbagatɔ ninnu ma ka da kan ko su o sɛbɛkɔrɔ cayara Laginɛ a ma ladɔnniya k'a fɔ fɛn min n'o ye Mamadi Doumbouya n'a ka gouvernement o ye fɛɛrɛ wɛrɛ boloda o fɛɛrɛ a ma ladɔnniya k'a fɔ ko n'a nana ye k'a fɔ k'u bɛ wulikajɔ la ka ɲɛsin fɛn minnu n'o ye opposition ye a ma ladɔnniya k'a fɔ maa fila bɔɲɔgɔnko minɛna la olu tun minɛna ka kɔrɔ o minnu tun minɛna ka kɔrɔ a ma ladɔnniya k'a fɔ ko olu minɛlen o y'a jira k'a fɔ olu ye jamana tiɲɛbagaw de ye n'u bolomadalen don kɛlɛ ma a ko fana tɛ baasi ye ko o kɔni sɛbɛkɔrɔ o minɛlen don bi minɛ min na ko a ka ca ala fɛ olu bɛ kɛ ka tɔw kɔni ladi o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o tungara dabɔ kun y'a laɲini cogo bɛɛ lajɛlen na walasa se k'a fɔ ka kɛ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o se ka fɔ yen o dun ko a gɛlɛya b'a la bi tan ka da kan ko n kana dabɔ hali n'a sɔrɔ se k'a fɔ ko b'u kɔnɔ k'o ye a dan sago kosɛbɛ ka da kan a ko kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye bi an bɛ waati min na komi sisan fɛn fɛn da kan ka don a la misali la CEDEAO ɲɛmaa bɛ yen n'o bɛ tali kɛ Umaru Embalo la ale kɔni ka kumakan tun y'a jira k'a fɔ bɛnbɛn ka kɛ fɛn na o kɔni tigiyara Laginɛkaw ka jamana ɲɛmaa ye min fɔ ko Alpha Condé hali n'a sɔrɔ ale ye coup d'état k'a la ni ko kelen min kɛra Alpha Condé tile la o min n'a kɛra o tile la ko jɛkulu kelen min wulila o ye wulikajɔ kɛ wa n'u wulila u bɛ denmisɛnnin fitininw 100 ans 109 o b'o de labɛn k'o ci siraba kan o bɛ kɛ kasara ye ko tu bɛ cɛ jamana ɲɛmaaw kun wa ko o dabila kuma sera minnu y'o kɛ ko o bɛ jalaki cogo la min ni olu kɔni bɛ kɛ k'a tɔw ladi Laginɛ o jamana kan a yɛrɛ la ko kora to fɔra ko Senegalikaw k'olu ka kalafili jaabi bɛ di bi kunu hakili to ɲini ni kunu min tun ye tarata ye n'a to fɔra ko Senegalikaw ka jaabi bɛ di jaabi mana se ka di ka da kan ko a jirala ko fɛn min ye juma ye ko kura ko a ka ca ala fɛ jaabi laban u bɛna di o la o kɛlen bɛ sababu ye ka na ni kuma camanba ye fɛn min ye Karim Wade ale y'i to Qatar ka foli kɛ Senegalikaw la nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Senegal jamana ɲɛmaa ka to jamana ɲɛmaaya la ka taa bɔ ka bin nin cogo in na ko nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye o siratigɛ la k'a bɛ foli kɛ bɛɛ la minnu ni olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ale yɛrɛ fakɛ ka parti sa o ka parti ka fara Ousmane Sonko ka parti kan ko olu kɔni ye sanfɛ sara cɛ ni siɲɛ na a fɔra ko jaabi bɛ bɛɛ bolo fɛn fɛn ye candidat ye jaabi bɛ bɛɛ bolo ko namara cogo t'a la o ko ni Macky Sall y'a fɔ k'a bɛ namara ko ye janfa min sigi tɔw ma ko o kelen bɛ wuli a nɔfɛ ne ka gɛn ka bɔ jamana ɲɛmaaya la ka da kan ko a binna nin sen na fo ka bi ko sɛbɛkɔrɔ juguya hakili la k'a fɔ a tun bɛ se ka fɛn fɛn kɛ ko nin y'o bɛɛ lajɛlen bannen ye limanaw an bɛ ɲɔgɔn bila yan sɔgɔmada in na ne bɛ aw fo ka walimanuw ka fɔ aw ye ni ala ma ko wɛrɛ k'a wuli n'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni ala sɔnna ma bi su in na nin kunnafoni kelen o kɛnɛ kan o la san'o cɛ o ye k'an bɛɛ di aw k'an bɛɛ waati la to bɛ ɲa salamu alaikum ni cikɛla min bɔra Zewa dugutiyɔrɔ la Fatuma Ouattara ko k'a lase Zewa n'a lamini bɛɛ lajɛlen ma barajiji ko maaw bɛ ka mɔni k'a la kaban a dun a waati ma se o la o siratigɛ la o y'a ɲini maaw fɛ ka faamuyali ko ɲuman ɲini bɛɛ fɛ ka yira k'a fɔ mɔni kuma a ma se waati b'a la sisan tɛ o siratigɛ la k'u b'a ɲini maaw fɛ minnu bɛ taa mɔni na baraji la ko maa si kana se baraji la tugun wa ne dun sera baraji la i bɛ taa sɔrɔ donsow bɛ yen sani ka se fɔɲɔgɔnkɔ ma o ko ka faamuyali ko ɲuman ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ o fɛn min ni o ye ni baraji kofɔlen ye ko maaw kana taa don a la faamuyali ko ɲuman ɲini n'aw fɛ ni cikan in na tile ka n bɔra n ba mi yɔrɔ la o ye Fatuma Ouattara ni ale ye Zewa dugutigi ye